Premier ministre Togola, président de la transition Togola, Kabni Ala et Toumani ka Kalfa Mine, ministre de la culture Tara, gouvernement Togola Kata Foli, qui est ministre ka Beni Choudoin. Premier ministre Yere Tara Yinkunu. Ako, Toumani et Mali lasse Yeromina. Kalibi Allah Ta'ala deli Jabatala démissionne Ala ka Temaka. Ko Toumani et Mali de Kunaolo. Toumani est trophée mounou soro ala ka ka chaman soro. Mais mami jolen fleni nyamakala tigi do abe nyamakala do ay nyamakala soro so odi ka nyamakala tabulo tulongela. Mais ga jeli min koy ne sin maraba koy ban cina da ban bero koy kara koy kanga koy si hama dawda hama la jam. Bismillah mali o tour ni bismillah mega. E kuma dama daw fo ba manakana pour que beka famu. Unana yambi ka kesere parce que mogo min ti anchela bi tumani jabate ya fo kunu nere tamakata kaso parce que nga ministre de la culture be nyame sisa ou be cérémonie dola janajabe ke domina aye président ni premier ministre ni gouvernement be représenter bi ate Odi kamati ne krefe bi, ministre de la refondation B, parce que ka Mali refondé, pour que kaye artiste placier mieux refondation ambe kuma mina. Jabate aye Mali ka ambassadeur Dien Koron, yofu akasuku, kunu. Peut-être Malien dobe ou batoko medron ou tardon. Mais Dien Koron, Bafoma ko Grammy Award, Amérique là, oui, premier Dien Koron, ma chima delika sorchien sabanit manité. Aflana, les prix d'argent et d'or, tumani yu soro kachaya. Akera commandeur de l'ordre national du Mali. Mali est douanier. Cabinet Bédien Konon. Londres, Paris, Yorobella Ekera honoris causa, docteur de lettres. Togoba Chaman Dirama. Akabara Konana. Aleni Mabau Be Chaman Ye Barake. Et Mousso, parce que à Tchèque ou Intiri, Kanja Koueti, à Brave, à Kafaren Kodjou, ne donna politique la domina, à Kak Gelen domina. Kanja ye dongli doke, a ye Farnia Kodjou. Nte nina ko diena, parce que Jamana la Nibeta Kelela. Nyema kalo de bi joli wuli pour ki kata keleke pour ki kana sira ikana yerere o de kamembe to ka fo tlongela ko dondo la ko jonde bisira musonye chewdo grina ko ne te sira musonye aya tege wuli do wuli la ko ne ko ni bisira musonye ukoninde che mimbisira musonye ode che parce que muso oyi bay oyi mamusoye oyi musoye ni te sira nyunu ni bisira jonde nye ni te nunu bonye be jonde bonye tuguni donc Kanja bravo parce que c'est la femme d'un ami. Aleni Salif Keita, Mali ambassadeur Veredo, Alefana Abado ambassadeur do Mali kono. Parce que Mali kono, atisuri era donen do kateme beka. En 2006, netara jamana dola. Nko kambebo Mali, ako Mali be yorojme, Afrique de l'Ouest ou be Afrique. Il artiste do Togo fa hydro. Ah, ako si sanya do jamana mindo. Parce que jamana do be artiste de Togo don. Donc les artistes du Mali sont nos vrais ambassadeurs.
Ils ne sont pas pour un pays, c'est pour le monde entier. Youssou N'Dour, Beba Togome, il porte le drapeau du Sénégal et de l'Afrique. Tidjane Seck, Tajmal, Ani Chama, Teru Chama Babolo, Ma Nyumaum, Ma Baou, Ma Donendo, Djamana Dien Kono Odeo et Djabate Kateriwi. Ça veut dire que c'est un homme de valeur. Teru Nyumaum Min Babolo. Là qu'a faux, qu'on a bika serré do faut parler bekame. Mali bekele minabi. Kele aka gelen kodugu. Ala barkala ambena gagné fana. Aya gagné re. Mais John de bekele inke kanye. John de be Malion faria. Ne ba fo minu ma monebo deun. Mali soldats finitigu minum be kasa minum be kelela na yaye ambe sal kono bi an hakili sigilendo ambe kuma nyuma fo ambe tegerefo c'est que dobe kelela o dobe o ma dominique ou betle koro ulu debe monebo Mali lao no tanga jamana kuntunana o de kama ne ba fu e monebo deun les soldats du Mali. John de Befraouluka, Kamalion la Farnia. Les opérateurs économiques, les soldats de l'économie du Mali, les hommes qui travaillent dans l'État, qui s'occupent des finances de l'État. N'est-ce foué comme Mali, économie soldats sous des dos. Nous devons quelqu'un au front économique. Ni ya y politique mogo ibe kumanyuma fose que fendo bikono. C'est que il a canalendo. Ni fenti kono il a canalenti hakilti se kasiki kumanyuma fo. Donc mbu fo la. Mais encore lu ko fait. Ni e jatemine ke. John de be politique mogo la farnya katanye. Anga jamana kono dongo do ni beta kelela. Ni me kalaw de be kuma itlola. Pour ki joli lawli kata kelela. Pour que se ka gagner. Ite yerere. Mali Nyamakalaou, les hommes de l'art du Mali. C'est eux qui font tourner le sang des dirigeants maliens. C'est eux qui nous rappellent notre histoire. J'ai reçu en 2022. C'était très chaud. C'est un peu plus chaud encore d'ailleurs. Le fils né Sidiki Diabaté reçoit, primature là. Mali be la halaya mina, djembe chogo mina. Situation min be djen kono géopolitiquement, géostratégiquement min de be nyanye foye. Ako kabe lahiduta. Ale fene bena idjojoro la. Andu Mali la bebitla nebe tout kafo. Président ko dongo do président ba foye. Ni beyi joyoro la Mali kono Mali betanye beki joyoro la ale tara dondo la ne sigilembe nye bala télévision la Bercy ba chamambe do oyoro lawo artiste mi mbise ka ni yoro faw madogo umacha jama dien kono o don police ba kelende mobiliser lendo Kamogo lakana kula sabati. Mais on m'a dit tellement mogo chayara. Africain bra yoro bella, il faut des fourmis. Ka yoro ta kafa ou be Mali drapeau de Kumbubulo. Ibora Mali, Ibora Sénégal, Ibora Guinée, Ibora Côte d'Ivoire, Ibora yoro o yoro la. Africain be Mali drapeau ta. Au don artiste ye mi joué ou ya ira dien kon kulu yere de yere ambassadeur yew parce que politique mogo chite se ka ni jama mara ma chite se ka ke nous lutter. Ce sont les artistes, les vrais ambassadeurs du Mali. Unko bravo Sidiki Diabaté et Lahidou Mintanye ya dafa ou ya fana la farnya Kafo
malien jigi bɛ ɲɛmɔgɔw kan an kana yɛrɛ an kana sɛgɛn ko fo an ka taa ɲɛ fo an ka gagner o olu fana bɛn'o ba la o ni y'a ye an bɛ kuma dɔw bɛ na kɔ ban bagabaga ala yɛrɛ bɛ tila ka siran parce que olu kumana o o de kama n nana fɔ maliyɛnw ye ko min b'an bolo les artistes maliens les hommes de l'art c'est de l'or dans notre pays. Ce sont des soldats. Ni kele wulila olu bi jɔ yɔrɔ la olu fana y'u jɔ yɔrɔ la Sidiki Diabaté a fa tɔgɔ la il s'est mis à sa place a y'i jɔ a yɔrɔ a y'a jɔyɔrɔ fa o. Merci Sidiki. Ala ka a fa Toumani min taara Ala ka dayɔrɔ suma. Il a laissé un héritage. Bɛɛ b'a fo bɛɛ b'a ɲini Ala fɛ. Saya kɔni maa si tɛ se ka bali min b'a ɲini Ala fɛ fɛn ka bɔ e la min ka fisa ni e ye. Toumani Diabaté taara. Il nous a laissé un héritage. Il a laissé des hommes, il a laissé des fils dignes, il a laissé une fille digne, il a laissé une famille digne. Merci beaucoup.